Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفسير في الله جبامي أو فوق وليماندو كادل الله سبحانه وتعالى في على كهنا ناكا كشنا كبركة على كوجدي كوشياني ناوكلين لنا بلجلين amba la dunia ka fanga bi wajulu kena kono ka fambe Côte d'Ivoire jamana kan fa bala sigidala mi nabi wele ko ajami muso togola do nan ko mako 8 marsi e ka donga fa ajami aslame muso farala nyogon kan ka o do nyina maya muso ka nyina maya chuya kan ka kon islamaya nye islamaya nale aye bonya ni karama mi fenendi muso ma ninga udado ni kelengele na bela jelena furu dema ukanga ke chugomi muso kele foga ta se fula sabanani ne ala ya ugarsige chekelen kuna sigila okakan ka ya fa nyogo ma chugomi ka nyogo magoto e ka donga fo udadona ni korfo kelengele na bela jelena angeje ka baro sheria nyogon fe ko ka bela jeni fo anga delege femini munu beya ka bo fédération la ko ma nya karamo te ya fo chugomina ko fo ko bisimila ko ka wuli ka jola ala ka dine korotalila na yanga dunamba fo ko bisimila kena ni laben bagawu ambo fo no e sécurité orogani ko fo go barka da ka dugaw ko e ka tla ka dugaw nyino fe muso togola ko ni chesri oni jija oni wuli ka jo ala ka dine barala na mbola wolu fola amba anga sigida mo fo ne ambe sigida mina ajame amba ajame président fo anaka tonde mbela jeni ko ni chesiri o ko fe ambe fédération bureau fo no ya abdaya ramaye anaka tonde mbela jeni section président ani sous section président o beka foli be keneni kaya na mbola e ambe bureau national fo bureau national miye ni ndoni ndi musoma ka kerengereni ya ko ka doni Côte d'Ivoire musoma ko muso ya te gbansa e Slameya korona na aya karamogo bana fola sisan ni ya mere fesi ko ani WhatsApp ka ko muso ka droit do yere ko muso yere ka kuma fo muso la min che ka jugu anu ya ye muso ka droit te foye muso ke sabati o ka furu kono ka deun lado kanya ka sigi nyoya haketanga anu ya ye wode muso ka droit ye wode la anya nyemogo ye dongele ndama kangena jo ka ira diana ko fem be se ka ke dia ko la ko be se ka ke ala ko la wala amba nga nyemogo fo ne bureau national ye président te kene ka ya me aka vice président me ano e mumuni fane age foli la se bureau mo to bela jenima ko muso ko ni che o ka domba mdioma ka diara ye abenoma kakla anga nyamo obaw no e bureau national olu munu ye bilon kerengere ni mumina tuwe ko awni bidon kaka ina fo politique mo be a kerengere chogomina sangono anga nyamo ya kerengere aw mumina tuwe ko on fana ni nusondia kaka bidon ingonona donc ya manga nyamo fo no e bureau national amu fo ku barkada ya rabbi ala ku mianye kene ala ka nyona chaya amekla ka Abidjan fédération flabefo olu munu ye bara nyamo demala ka bara yinke foka ke chogonya amu fo ku barkada
délégué féminin bɛɛ tɔgɔ la Côte d'Ivoire ne Nawa Diallo bɛna foli d'u ma an b'u fo k'u barikada Abidjan fédération fila bɛ an ka foli b'u ye kabini anw nana an ma tɔɔrɔ sɔrɔ an ma basi sɔrɔ an ma kɔngɔ sɔrɔ an ma minɔgɔ sɔrɔ an b'u fo k'u barikada u ka dunan bisimilali la k'u ni cɛw ni baraji ka tila an bɛ kɛnɛ in labɛnbagaw fo ni kɛnɛ in labɛnbagaw an b'u fo ni k'u barikada u ka cɛsiriw la o kɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ tila ka foli di Aisha yɛrɛ ma vraiment Woroki a ɲɛ tɛ kɛnɛ in kan yan mais baara si tɛ min jɛngɛnna Woroki a kɔfɛ an bɛ Aisha Siribe fo a ka cɛsiri la a n'a ka denmisɛnniya an b'a fo yarabi Ala ka mɔgɔkɔrɔba si d'an n'a ma k'a Siribe o kɔ tɛmɛnen kɔ an bɛ tila ka an karamɔgɔ fo an karamɔgɔ min kɛla sababu ɲuman ye ka anw musow ka tɔɲɔ wuli ka bɔ an kan k'an ka sɛgɛn wuli ka bɔ an kan k'an cɛw kɛ laadiri ye k'an cɛw kɛ an ta ye ka tila k'an denw kɛ dugadenw ye an bɛ an karamɔgɔ fo an karamɔgɔ sara tɛ anw bolo walayi anw muminatu musow an karamɔgɔ sara tɛ anw bolo an bɛ Alahu Taala deli a ye sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah silamaw an sigila hɛrɛ la ka an wuli hɛrɛ la ya rabbi Ala m'o kɛra ya rabbi Ala k'an ka bato minɛ Ala ka tile hɛrɛ di an ma Ala k'an jurumuw yafa limaniya an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a d'a ma Ala y'an siran jɔnw Ala k'an fara o kan an hamiw ani an gamiw an b'a ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala k'a nɔgɔya k'an yɛrɛ laban yan Ala m'o kɛra an karamɔgɔ n'o ye a Seyidu Sherif Usman Madan Haidara ye an b'a ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala k'an n'a dɛmɛ ya rabbi Ala k'an n'a wasa Ala k'an n'a kɔrɔta an b'a ɲini Ala fɛ a hamiw n'an taw ya rabbi Ala k'an nɔgɔya ɲɛmɔgɔ ɲumanba Ala k'an yɛrɛ kɛ kalanden ɲuman ye k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye ya rabbi Ala m'o kɛra baara ye k'an fanga se Ala m'o kɛra Ala k'o kɛ kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah silamaw sɔgɔmada in na ekɔliso kuru kɔnɔ yan an bɛ 9 mars la nka 8 mars min tɛmɛna kunu hakili la o de dinin bɛ musow ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ u ko a ma ko journée internationale de la femme musow y'a don o de ye 8 mars ye o kuma baara planifié cogo kama sabu an balimaw ani an baara ɲɔgɔnw an balimamusow ni an baw ka bɔ Côte d'Ivoire fan bɛɛ u y'an magɛn baara in na o kama an ka bi sɔgɔmada in ta Fédération du Nord an ye sɔgɔmada in ta ka na ɲɛnajɛ in kɛ yan an kana ɲɔgɔn bilasira programme secrétaire ko caman fɔ a ye an donna a kɔnɔ ka ban o kuma an filɛ tabali min na an karamɔgɔw nɔ na yan walanda min b'an bolo o de ye muso jɔyɔrɔ silamaya la silamaya ye jɔyɔrɔ jumɛn di muso ma silamaya la o kuma o de b'an bolo sisan ne an sera ka dakurunya fila min sɔrɔ miniti damadama kɔnɔ an bɛna o di insha Allah an b'an ka dunanw bisimila ka bɔ Abidjan yan n'o ye an balimaw ye ka bɔ Abidjan Sud la o bisimila divokaw bɛ yan gaɲakaw fana nana abangurukaw nana azope yɛrɛ bɛ yan an balimamusow n'an baara ɲɔgɔnw ka bɔ fo Kacola ka bɔ fo Buake ka bɔ fo Ferke ka bɔ Abuaso ka bɔ Subre ka bɔ Ma nunu ne farala ɲɔgɔn kan o kuma ka Abidjan Nord magɛn kunu ni bi an kana jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ o kuma n'an ka ɲɛmɔgɔ wa n'an ka karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ nɛ ye an b'a fɔ ma k'u bisimila u bɔra so u donna so alhamdulillah silamaya mako tun bɛ nin na kunu silamaya yɛrɛ tun y'a sɔrɔ kunu a bɔsila silamaya la alhamdulillah an karamɔgɔ sababu la a segilen filɛ nin ye an b'a ɲini Ala fɛ k'an sabati a kan Ala m'o kɛra k'an sabati a kan Ala m'o kɛra sɔgɔmada in na muso place silamaya la mbadenw muso place silamaya la musow tɛ se k'o dɔn i mana mɛn hɛrɛ la bi i bɔra min na ka sɔrɔ ka bi sɔrɔ
n'i bɔra o dɔw kalama walima n'i y'o dɔw nɛnɛ n'a ma k'i ɲɛnɛ min kɛra kunu n'o dɔw fɔr'i ye i b'a dɔn la k'a fɔ ja fɛn bɛ n bolo ja n lafiyanin bɛ ja n ka Ala tano bi o la muso kunu muso kun bɛ cogo di ɲakuma b'o kan o kɔfɛ muso nana laban cogo di an ya kuma b'o kan n baden o kɔfɛ muso segila ka kɛ di an ya kuma b'o kan o de bɛna kun cɛ insha Allahu n'an karamɔgɔya baara ye n'o y'a Seyidu Sherifu Usman Madani Hayidara ye i y'a faamu fɔlɔ la muso kun tɛ foyi de ye n y'a f'u ye civilisation ninnu na ka kɔn silamɛya ɲɛ wallahi ni silamɛya kun tɛ ni limaniya kun tɛ ni kuranna kun tɛ muso tun tɛ foyi ye parce que mun na kunu muso kun bɛ jate i n'a fɔ marchandise bɛ an bolo cogo min na ni muso b'i bolo nafolo de b'i bolo ye a bɛ se ka feere a bɛ san yɛrɛ civilisation dɔw la muso kunu civilisation dɔw la muso kun ye terema de ye tere b'a la n'a b'i kɛrɛfɛ a man di ye a ka gɛrɛ i la o tuma a nɔrɔ kama a nɔrɔ kun ka jugu kunu civilisation dɔw la muso o kɔfɛ a kun bɛ feere kunu n y'a f'u ye i n'a fɔ an bɛ saga ni baw feere cogo min na bi kunu muso de kun bɛ dɔw bolo k'a kɛ minɛn ye wari ɲininan ye u b'a su k'a forcer k'a bila k'a yɛrɛ feere wari kana n'a ye ka na di a matigi ma kunu muso civilisation dɔw la muso yɛrɛ kun tiɲɛ bɛ ta de mais muso kun tɛ tiɲɛ sɔrɔ ni mɔgɔ kun sara a sara min kɛ a nafolo minnu bɛ yen bolofɛn minnu bɛ yen ka fara muso kan ni tiɲɛtalaw nana u bɛ nafolo ni du ni foro ni fɛnw da ka muso yɛrɛ ta ka fara a kan a dungon t'a la donc muso a kun tɛ tiɲɛ sɔrɔ dɛ bali muso yɛrɛ kun ye tiɲɛ ye ka kɔn silamɛya nali ye muso kunu muso kun bɛ mara de n'o tɛ muso yɛrɛ kun tɛ mara kɛ muso kunu n'Ala kun gitila la k'a fɔ a cɛ filɛ nin ye a n'a bolofɛn bɛɛ kun ye a cɛ ta ye a bɛ ye min kɛ hali ni milliardaire lo ale a wari bɛɛ ye cɛ ta ye a ka di cɛ ye cogo min na a b'o de k'a la a n'a ya nafolo la o tuma ɲakumun t'a la foyi t'a la wallahi civilisation u yɛlɛmana ka na se yɔrɔ dɔ lɔnnibagabaw o civilisation ninnu telew la u ka ɲɔgɔn wele o tuma ka colloque dayɛlɛ muso yɛrɛ kan k'u bɛ fɛ ka muso sugu ɲini yala muso ko est ce que mɔgɔ lo i n'a fɔ cɛ ye mɔgɔ ye cogo min na wa y'a ye lɔnnibagabaw savanbaw olu k'o colloque sigi ka nin bɛɛ kɛ kunu ka tɛmɛ mais nin bɛɛ b'a yirila ja cɛna muso kun tɛ da la koyi fo lɔnnibagabaw bɛ na ɲɔgɔn ɲininka yala est ce que muso ye mɔgɔ ye wa est ce que ni yɛrɛ b'a la cɛ bɛ cogo min na mɔgɔya la nitigiya la est ce que muso bɛ ten nin bɛɛ tɛmɛna kunu an badenw an bɔla ye ka na se lɔnnibagaw dɔw nana ka na résolution minnu ta kan olu bɛn'a kan o muso bɛ i n'a fɔ bigande a nɔgɔnin don a nɔgɔnin bɛ min kɛ n'a ser'i ma a b'i yɛrɛ nɔgɔ u nana se yɔrɔ dɔ a nana daga wolofa ye n'i ma dɔ wɛrɛ se denmuso kɔ o tuma sira b'i bolo o den i bɛ se k'a feere parce que muso lo nin bɛɛ b'a yir'i la civilisation tɛmɛnen ninnu na muso kun tɛ da la muso kun tɛ da la anw bɛ ka kuma n'an y'a silamɛya ani silamɛw de fɛ nin ye an bɛ kan kelen b'an da mais tuma dɔ ŋaniya kelen tɛ an na an'u ye silamɛw de ye Ala de k'an bila sanfɛ ni diɲɛ bɛɛ kulela ko 8 mars musow ka droit silama muso minnu b'u yɛrɛ kalama olu b'a fɔ droit foyi tɛ yen ko diɲɛ bɛ se k'o di muso ma lafiya la ɲasuma la basigi la ka tɛmɛ fɛn kan kuranna ka min d'a ma ka ban san 1400 ani kɔ jango bi Ala min ka an dan k'an kɛ mɔgɔ ye Ala b'a dɔn a bɛ fɛ k'a ya dafɛnw k'u lafiya i b'a ye o de la n ka aya min ka fɛngɛ in daminɛ wala daminɛ Ala ko a ma suratu nisa daminɛ na a ko ya ayyuhan nasu taqu rabbakum a ko he mɔgɔw a m'a fɔ cɛw dɛ ko mɔgɔw he mɔgɔw a ye siran a ma ɲɛ a ma juma khalaqakum min nafsin wahida min k'a dan ka bɔ ni kelen na cɛ ni muso kan ka kaɲa o de kuma bɛ yen bi fo ka sanga wuli tigɛ a la ka journée di o ma ka kuranna to min
kurana bana ni na de pala kira chito ya ye ko minga adda ka bon nikelena e ka jonda ka cheni muso da ka bon nikelena janga kan kurana ko sabati depuis aya kele ya cheni muso ya kelenya ala abaye mogo kurana ko sabati depuis ala kira ya chide ya damnana mais ali bi aya fle wala la na ala kira blala ka ala kira asra blaka ba iba e jien rebe ke dibi de la wala ni dinate sauve tuko tana ngame dina nyumama ni dina nyumate sauve tuko tanuna ko tuko ye ala ka ni sababe mada ambola e ana na se yorodo o civilisation nuna ni muso jigila na kera ni demsolo ibse ka de fere ante mena oka droit ere kumbi bolo ka faka anyana ma faka comme an bɛɛ bolo kalama o yɛrɛ civilisation ma diɲɛ kosɛbɛ ala kira sɔrɔ sallan ale yɛrɛ ci wagati la parce que ale yɛrɛ nana sɔrɔ ni laada juguba tun bɛ arabu la ni muso ka denmuso de kɔni sɔrɔ ka ban o kɔrɔ ye k'a ka su de wolo o tuma kuranna yɛrɛ nana n'a ye a bɛ ka mɔgɔw jalaki ala b'aw sɔn ka hɛrɛ ni nɛɛma di a ma den filɛ nin ye ala tɛ den di bɛɛ ma mais ala kuranna ko ɲɛ bɛ dɔw la n'a fɔra a ye k'i muso jigila ala bɛ ka nin fɔ kunun jahiliya mɔgɔw de ma kafiriya tile o jogo dɔ tun y'o ye kana to ka don i ka so dɛ o kana k'i jogo dɔ ye mais kunun ko n'a kun fɔra o ye ko muso jigila muso k'a yɛrɛ ma sɔrɔ den na fa bɛ ɲininkali kɛ ko dencɛ wa denmuso ko n'a kun fɔra ye denmuso zɔlila i b'a ye ko yasuwadu wajuhu i b'a ye a dusu bɛ kasi a b'a ɲɛ kumu mun ka sɔn e ma se ka jigin foyi la fo muso kun tɛ da la kunun civilisation ninnu na ka tɛmɛ an bɔra yen ka na se yɔrɔ dɔ muso yɛrɛ n'a bolo kun donna ji la civilisation dɔw la dɔw tun b'a labɔ a tɛ si so yɛrɛ kɔnɔ parce que a bolo bɛ ji la parce que a bolo bɛ ji la donc fini min bɛ yen n'a magala o la o fini kan ka ko saga min bɛ yen n'a gosila o la o saga kan ka saniya fɔlɔ parce que munna muso bolo bɛ ji la muso magala a la tellement muso tun ka dɔgɔ muso tun kɛn bɛ a tɔgɔ teretɔ ye a wagati ninnu na an nana se yɔrɔ dɔ ale civilisation ninnu dɔ la yan sisan ni mɔgɔ minnu bɛ documentaire filɛ cɛ bɛ min kɛ a ye muso min ta k'o y'a furumuso ye ni saya nana se cɛ ma ni cɛ sara olu fɛ ye sudon de ye balo su bɛ jeni de furucɛ de sara o bɛna su jeni nka su in jenintɔ a muso min bɛ yen ni muso bɛ kɛ cadeau ye k'a bilasira muso ma sa dɛ cɛ de sara comme olu tɛ su don su bɛ jeni de ye o bɛ na tasuma don su la tuma min na n'o ye furucɛ ye muso min bɛ yen n'o y'a muso ye o ɲɛnaba de bɛ minɛ k'a siri k'a da cɛ kan ka tasuma tugu fila la ɲɔgɔn fɛ nin bɛɛ kɛra a dɔw yɛrɛ bɛ senna hali bi o la muso place silamaya la i tɛ se ka fɛn min b'i ka bi i bɛ min na bi i t'o dɔn fo min tɛmɛna ani min bɛ dɔw ka bi n'i bɔra o kalama i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ja n yɛrɛ bɛ hɛrɛ la i y'a faamu o tuma nin bɛɛ kɛra ka sɔrɔ alakira sallallahu alaihi wasallam o y'a sɔrɔ a ma na fɔlɔ kira nalen sallallahu alaihi wasallam ale nana min kɛ ni diinɛ ye an karamɔgɔ bɛ to k'o de f'u ye hala da aya kelen ni ma Cheikh Ousmane Madani Haidara a ye nɔ bɔ o de la an ko hali n'i ye an ba minnu filɛ sisan n'i ye yɛlɛma kɛ sisan ka nin bɛɛ kɛ cɛw ye a bɛɛ kɛ docteur ye o kana sigi yan ni Cheikh Ousmane Madani Haidara nɛ ye aya kelen tɛ i bɛ kuma i wasalen i bɛ taa docteur bɛ tila ka tigɛ fɔ kun ko walayi i ye tiɲɛ fɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko n nana ala kira cikun b'ale bolo ka na o min sara dɛ ko fɔ a ka laɲɛnamaya nin ko a bɛ kula ko kalanko tɛ ala ko ala kira ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin i cira ka na pour que diɲɛ ka lafiya diɲɛ ka lafiya cɛw ni musow de bɛ diɲɛ kɔnɔ yan o dabaw bɛ diɲɛ kɔnɔ jinɛw yɛrɛ bɛ yan o ko ala kiraw nana ala kira nana pour que mɔgɔw ka lafiya o tuma ala kira nana ni lafiyalan de lafiya sira de n'i ye sariya fɛn o fɛn ye n'a gɛlɛyara i ɲɛkɔrɔ la gɛlɛya e de ma a gɛlɛya e de ma n'o tɛ n'i taara n'i ye filɛli kɛ i bɛ taa sɔrɔ lafiya a nana a dabɔra lafiya de kama o aya belebeleba dɔ filɛ kɔrɔnin na ala b'a fɔ ko a tɔgɔ bɛ di ko walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab a ko hakilimaw
nye sharia min dini ni mɔgɔ ka mɔgɔ faga a y'a faga ɲɔgɔn ye n y'o min fɔ nin a kana gɛlɛya ma dɛ o tajuru sara min filɛ fagali sira kan ko n bɛ ka ɲɛnamaya de d'a ma wayi mɛ nin ka mɔgɔ faga bi o minɛnen ka na n'a ye sariya minnu enquête minnu kan o dafalen kɔfɛ an bɛ n'a faga ale bɛ tɔɔrɔ parce que ale bɛna faga bi mɛ a ka mɔgɔ faga ɲinɛnaw kɔ ale bɛna tɔɔrɔ bi parce que an bɛna ale faga a muso 2 min bɛ yen den 7 min bɛ yen kabila min bɛ yen n'a tun b'olu jigiya la u bɛɛ tɔɔrɔ la u bɛna an cɛ faga an jigi lo du cira mɛ a ka dɔ faga o kuranɛ ko ka juru sara la k'a yɛrɛ faga o yɛrɛ faga min bɛ yen ko k'a fɔ an ye a kana tɔɔrɔ dɛ fagali tɛ m'a dabɔ mɔgɔw ka faga n y'a dabɔ mɔgɔw ka ɲɛnamaya n tɛ fɛ mɔgɔw ka faga o de la n ko ka taa juru sara kɛ donc i b'a ye ale bɛ minɛ ni mugu ma ci a la bamuru bɛ kɛ k'a kun tigɛ i b'a ye sisan fagalikɛla tɔ minnu bɛ yen olu b'a fɔ a bɔ donc nin sabatira donc n'i ye mɔgɔ faga nin bɛ k'i la nin bɛ k'i la bɛɛ b'a yɛrɛ kɔlɔsi n'o kɛra ala nana ni fagali de ye walima a nana ni ɲɛnamaya de ye i b'a ye a nana ka na ɲɛnamaya de d'a ma o tuma karamɔgɔ ko la déjà n'a ala kira ci kun lɔnna karamɔgɔ bɛɛ kan ka baara kɛ ka wuli ka jɔ kɛ o de ka se ka sabati silamɛya nana min kɛ o la silamɛya nana ka na yira mɔgɔw la musow bɛ kɔfɛ min kɛ a bɛna musow sama ka musow rétablir u y'a hakɛ u y'a droit u y'a bonya u ni min kan kan kuranɛ nana silamɛya nana ala kira nana a bɛna musow bila yen badenw an karamɔgɔ o daminɛtɔ kuranɛ fɔlɔla ka mun kɛ ala kira fɔlɔla ka mun kɛ yala ale tun bɛ mɔgɔw de wele ka na silamɛya ma ni mɔgɔw nana n'i bɛna don silamɛya la i bɛ baya kɛ o la mɔgɔw dondɔ silamɛya yɛrɛ la ye a ye musow place di cɛ muso 4 b'i kun muso 2 b'i kun i ya baya se k'i muso ta place ta dɛ la musow an ni cɛ bɛɛ ka kan ala ko la cɛw ka baya kɛ musow ka baya kɛ a daminɛna n'a tun bɛ mɔgɔw ɲɛnɛ ko an tɛ kelen ye n'a bɛ mɔgɔw ɲɛnɛ ko an tɛ kelen kuranɛ k'a daminɛ depuis ye mɔgɔw dondɔ silamɛya la cɛw ka baya kɛ musow fana k'a kɛ a daminɛna ten ka na an se a bɛ to ka ayaw bila ka na aya minnu bɛ na ala b'a fɔ silamɛmuso cɛmanw a tɔgɔ bɛ di silamɛ cɛmanw silamɛ musomanw mumini cɛmanw mumini musomanw sundonna cɛmanw sundonna musomanw ala y'an siranyabaga musomanw a cɛmanw k'a bila bila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ musow a kana yɛrɛ to kɔfɛ dɛ a bɛɛ b'a ala bolo kelen ye a k'o de fɔ inna khalaqnakum min zakari wa unsa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum an bɛ bonya ɲɔgɔn ye ala yɔrɔ ni min sera ka ala ta kɛ ka tɛmɛ min kan o de ka bon ala bolo ka tɛmɛ a tɔ kelen kan sisan ayaw nana a bɛ to ka na nin bila bila mɔgɔw ka sɔmi ja cɛw b'a ala ko la cogo min na ja musow yɛrɛ fana ka kan ten donc k'a yira silamɛw la déjà a kana ɲigin a yɛrɛ la musow kana ɲigin a yɛrɛ la u kana jɔn u yɛrɛ la mais u ka baara kɛ i n'a fɔ cɛw bɛ ka k'a kɛ cogo min na o kɔfɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam ale nani sen don a la parce que min dila ale ma kuranɛ na ale bɛ to k'olu walawala ani sahabaw bɛ baro minnu kɛ a k'u ma siɲɛ dɔ ko inama nisaw shaqaiqu rijali a ko ɲɛ bɛ musow la ko musow ye cɛ fankelen de ye musow ye cɛw dɔgɔninw de ye u balimaw de ye fa kelen ba kelen k'an gɛrɛ ɲɔgɔn na an bɛɛ ka kan i ni min bɔra fa kelen ba kelen na o y'i dɔ ye dɛ ala kira ko an ni musow bɛ ten de min ɲinina an ka ɲɛmɔgɔw fɛ bi ko k'o fɔ an baw ɲɛnɛ a n'an lamɛnbagaw waati man jan kuma dama dama ko bilamuso ni bilamuso kɔrɔba ani bilamuso fitinin ko ka dɔ f'o la an b'an karamɔgɔ fo n'o ye nun kɔnɛ ale bɔla ka muso jɔyɔrɔ fɔ min b'an ka terrain fɛnɛ ka k'o fɔ o la sisan an ɲɛmɔgɔw ko ka dakuruɲɛ 2 fɔ bilamuso kɔrɔba ani bilamuso fitinin kan lu kɔnɔ sigiw la ala ka limaniya d'an ma an b'a dɔn ala de ye furu kɛ wajibi ye an b'a ɲini an dɔgɔninw n'an denw fɛ u k'an lamɛn a n'an baw sigiw bɛ cogoya min na du kɔnɔ ala y'i don cɛ o cɛ garijɛgɛ la ala y'i don famille harijɛgɛ la i ba ni fa de y'olu ye
ula demsaw bi min ba nga bi demsanu da ni doka be furo be nyingali ke ko si daga na datuguna be wa daga na datugo te dore de musokoroba ni chokoroba be wa Allahu akbar no be dum kono ni ka me ko daga na datugo doro o e musokoroba ni chokoroba be dum kono est-ce que kasura le miri ale bola daga na datugo ni la ibola musokoroba dola ibola chokoroba dola wallahi otmana na fula ko daga na datugo be o ba nyini kamele ni fe aka bonyini kerefe ale kana fara daga na datugo kan o te do yore de ale kana fara faminka sabo ale na che ka fere kerefe o ka dale ale ka do duba kono Allahu akbar ambado naam muso jora ka bo anga dinen kono ankara mo tlala la sa muso le be dudla muso le be sinji o kala nyona imana duo ka kati ko balma u bena wallahi be ta soro muso ba do le be an sigini fila muso ba do ka lo hormala basita trawele an fila lo hormala la an ba e sega mun ke furula an fila o yirisuma de koroni muso ye sega min ke atoyidi chela sigila o don ne bo tono do an ba Khadija to an karamo ya ka histoire fo sisa Fatima tu Zahra fle an ba Fatima bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kira de kumbe Fatima to le ko ummi abiha Allahu akbar ummi abiha ko faba o koroyiti jadem so be fa ko nege ba mogola jadem so be ba ko nege bo mogola ala kira sallallahu alaihi wasallam akma dem so wala le ko faba mana mina Fatima tu Zahra ba fatula no Khadija tul kubra kira ka segebe na damine sabu muso nyuma kuma ala kira bolo sallallahu alaihi wasallam anana dem so nyuma soro no e Zahra aya ba ko nege fa ka muso ko nege fa ka fa ko nege fa sabu kira ba fatula ka kira to sangoro ala kira sallallahu alaihi wasallam ama fa don otmana jone ya lado o de muso e no e Khadija tul kubra amba Khadija tu fatonu ko fe jon lola ala kira jigi koro Fatima tu Zahra bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala Fatima tu Zahra ay lameli ke ndogonu aka sega juma ke furula Fatima tu Zahra be furu se na alima wati mina se foitay se foite se na ali Allahu akbar ala kira Fatima tu Zahra sallallahu alaihi wasallam ka dis sena alima ka soro dese dane kumbe fotelu kuma nga so kono fotelu kunte li kunte Fatima tani sena ali kumbe shi nyongome golo de ka Allahu akbar nyongome golo mi shibala o be shi ashimanka ni dugu gbala o ba kongo ka la terela na jala o be Dominique shite yoro minaka Allahu akbar Fatima ta bintu ya Rasulallah ala kira demuso sallallahu alaihi wasallam an den do ka fo sisa ko amena na demuso do furu termuso ni bamso chinu yere beta bon fle folo ko sigilanta ka so kono lite ma amba Fatima ta furu la chemi ma ani che suite kelenye afani che simanka abani bashi manka adere ni den shimanka Allahu akbar Fatima ta bintu ale furu la sena alima sege dana Fatima ta kumbe nyoshi wula ni ka mubo ka gbaka ni se na alibadu ndemso ile ta furu kono iche fa be iche ba be e ma para ka do wala ma ni dole e ki nyete da iche ba ka wala ma iche fa ka fu iche kelimpe imam ba Fatima ta la de imam ba Fatima ta la de Fatima ta la foni seria ka ka jomso mim ku ma fe akuma gbo ana ka jomso cheri na londo gbake abe londo gbatoy ko nere bo ke ni jomso londo gbake Fatima ta rebe londo gbake ka to la fa ka jomso ni ka qur'ana dusi pew ka ba anga barade ka gbata bi ebe gbake bi sini ne be gbake ni doya ka barade mine ba fo ko wallahi ko ni ma denwulu ni doya ka lamode mine ba fo ko dente ni bulu ndew am beta ka boy jige mu ye o de awie furu barka dogo yala furu kono furu toto la dono anga san wuri tige ka chanye make ka tan chefe
Allahu akbar. Cɛ ka bɔ ɲana télévision écran b'a ka so kɔnɔ a banna denmisɛnnin hakili tɛ cɛ ba la tugun a hakili tɛ cɛ fa la tuguni k'a sɔrɔ e de kan ka barika ɲini ka se i cɛ ma i cɛ dɛsɛra barika dɔw la n'i de furula ka don du kɔnɔ e de b'i cɛ ba la don min kɛ k'a ba la don min kɛ o de bɛ barika s'i ma n bɛna nin histoire fitinin fɔ ni waati m'a minɛ an tɛgɛ ma musokɔrɔba dɔ dencɛ 3 de tun b'a bolo dencɛ 3 dencɛ 3 ala ma se k'u ye u ka du sɔrɔ bɛɛ taala ka du kɔnɔ bɛɛ b'a ka quartier la musokɔrɔba ne nana don dɔ filɛ n bɛna filɛ n bilamusow la n kanu bɛ min na min bɛ n ta a taala dencɛ kɔrɔbani fɛ o ye layɔrɔ d'a ma ka matela ɲini a ye ka siyɔrɔ ɲuman d'a ma musokɔrɔba ye min kɛ a ye ji dɔɔni ta ka bɔ matela kan dara kan ye ka sɔrɔ ka taa fɔ a bilamuso ma ko i k'an kunu sɔgɔmada in na i bɛ hakɛ to dɛ sugunɛ de tilala n na dara la i bɛ ɲa n ma i bɛ yafa n ma n sutura ko i kana n lebu bilamusokɔrɔba ko di n'o y'a dencɛ fɔlɔ muso ye a ko na e yɛrɛ musokɔrɔba bɛ sɔn ka ɲɛgɛnɛ kɛ dilan kan e nana an fɛ k'i bɛna bɔ an fɛ de ka n'o laban kɛ tuguni ko ka denmisɛnninw bɛ ɲɛgɛnɛ kɛla dilan kan e yɛrɛ bɛ ɲɛgɛnɛ kɛla dilan kan na tiɲɛ yɛrɛ la musokɔrɔba nɔgɔ ko o ma nɔgɔn ne ma musokɔrɔba ko n y'a mɛn a ma fɛn fɔ a dencɛ ye a ko komi a kɛla ten e tɛ se ka ne nɔgɔ ko ne na sira ɲini sa n'a taa bɔ n dencɛ tɔw la sabu a dila ma dɔ wɛrɛ bɛ yen musokɔrɔba ye sira ɲini ka taa dencɛ 2nan fɛ a solo fɛnɛ fɛ yen o ye matilaw d'a ma ka dara sanumaw d'a ma a sil'o kan dugu bɛɛ la a ko u nana da kun ko fajiri sera yan'a bɛ wuli a ye min kɛ dɔn na a y'o ɲɔgɔn kɛ a ko n bilamuso hakɛ to ko ye a ko ko dɔ kɛra n na bi a ko o ye jumɛn ye a ko basi tɛ yen dɛ ko ɲɛgɛnɛ le tilala n na i bɛ matila bɛɛ ɲigini ye i bɛ yafa n ma bilamuso ko di n'o y'a dencɛ muso ye a ko 2nan a ko na tiɲɛ yɛrɛ la a kɔni ma nɔgɔn ne ma musokɔrɔba sugunen ko o ma nɔgɔn ma o ma nɔgɔn ma mais komi i nana ka ban a tiɲɛ yɛrɛ la an bɛna ɲɛɲini a la sinon ni nakun ye nin de ye k'e bɛna to anw fɛ yan ko ne bɛna to ɲɛgɛnɛ ko la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ solution wɛrɛ ɲini a la sinon a ma nɔgɔn ne ma a musokɔrɔba ko ko n ka n y'a faamu ko n y'a faamu ko komi a ma nɔgɔn i ma ne yɛrɛ na bi ta ko n bɛna sira ɲini aw fɛ komi a ka nɔgɔn mun ma n b'o yɔrɔ ɲini musokɔrɔba ye sira ɲini tugun ka taa jɔn fɛ ne ba dencɛ 3nan walahi n'o ye dencɛ lagare ye a taar'o fɛ yen a sila o ye matila d'a ma a sila matilaw kan a ye min kɛ dɔn na a y'o ɲɔgɔn kɛ n bɛ fɛ ka nin fɔ n dɔgɔninw ɲɛna ani ne lamɛnbagaw bilamuso bɛ mun fɛ n'a bɛ duba kɔnɔ muso ye koba de ye du kɔnɔ muso de bɛ du dilan muso de bɛ sinji kalan muso de bɛ balimaya ja ni balimaya jala a bɛ bɔ kabila la ni kabila jala a bɛ bɔ quartier kɔnɔ ni quartier jala dugu bɛ ja walayi jamana bɛ ja ala k'an dɛmɛ a 3nan n'o ye dencɛ laban ye a sina ka nin baara kɛ u nana wele ko ko dugu bɛɛ la dɛ a y'a bilamuso wele ko ne ka lagare muso ko baara tiɲɛna dɛ o k'a ma ko mun kɛra ko ɲɛgɛnɛ de tilala ne la ko matila bɛɛ ɲiginin don ko a bɛ kɛ cogo jumɛn bilamuso fitinin ko na kana nin wɔyɔ koyi i dencɛ ka nin mɛn kana nin wɔyɔ i mɔdenw ka nin mɛn nin to tan ne bɛ nin kurukuru ka don ni nin ye ɲɛgɛn na k'a ko kana nin wɔyɔ koyi ɲɛgɛnɛ tilali le la ne ba de ye ni ne m'i le ka ɲɛgɛnɛ ko ne bɛ jumɛn ko ala e ne cɛ ɲɛgɛnɛ ko ka ne cɛ bo ko k'a gbɛ ko di ne ma ne sigini filɛ o suma na n'i le ye ɲɛgɛnɛ kɛ bi ne b'o ko na kana to kilo 2 ka nin mɛn e k'a to tan n bɛ nin dara cɛ sisan ka dara kura layi maa tɛ bɔ a kalama est-ce que kuma nin bɛ faamu bilamuso fitinin de ye nin fani cɛ ka don n'a ye ɲɛgɛn kɔnɔ ye hali a m'a ko kɛnɛ kan
ka don n'a ye ɲɛgɛn kɔnɔ k'a ko ɲuman ka dara fɛnsɛn joona ka musokɔrɔba bila a to n ka nin sɛnɛko joona I bɛ sɔrɔ ka don musokɔrɔba yɛrɛ don la sisan k'i sanuya ka ban ka fani ko k'a la a dencɛ ma bɔ a kalama fiyewu baara sɔrɔla sisan a musokɔrɔba a lafiyala musokɔrɔba y'a dencɛ 3 bɛɛ wele k'u fara ɲɔgɔn kan ka a bilamuso 3 bɛɛ wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'u sigi a y'u bɛɛ sigi ka sigi tumana min na k'a ban a ko ne tun bɛ n bilamuso ɲinina ani n ba ani n kanuɲɔgɔn ani n tabaga ani n ladonbaga ani n su kobaga ani n kɔ dilanbaga ne tun b'a ɲinina aw la n m'a sɔrɔ a bɛɛ dɔgɔnin muso de a bɛɛ dɔgɔnin muso de o tuma na ni de ye a bɛɛ ka kɔrɔ ye sa sabu ni de bɛ ne ladon musokɔrɔba ka min kɛ sanu min tun bɛ musokɔrɔba bolo masiri min tun bɛ musokɔrɔba bolo musokɔrɔba y'a bɛɛ cɛ ka n'a di muso fitinin ma a ko n den a muso ye min kɛ o de filɛ nin ye o tuma na ne bɛ min kɔ o de filɛ nin ye ne tun ma ɲɛgɛnɛ kɛ dɛ wallahi ne tun ma ɲɛgɛnɛ kɛ ne tun ye ji de bɔ matila kan k'a filɛ mun dusu b'a kɔnɔ mun miiriya b'a kɔnɔ an ŋaniya ye mun ye e nana cɛko de la wa ou bien I nana famille ko de la I nana cɛko de la walima I nana balimaya dilan de la ne tun bɛ fɛ k'o lɔn aw la n y'a ŋaniya lɔn sisan n bɛ bɛɛ taga yɔrɔ lɔn musobaw aw min tulo b'an kan na ko diɲɛ bɛɛ don kelen di musow ma muso anw ka don tɛ yɔrɔ wɛrɛ dɛ o de ye furuso nin kɔnɔna ye n'o ɲana ka ban diɲɛ bɛ ɲa diɲɛ bɛ ɲa ala ka limaniya d'an ma o la o y'an kɔgɔri ko waati surunyana ni musokɔrɔba bilamuso o de kɛla musokɔrɔba cɛntabaga ye o tuma na an bɛ min fɔ musokɔrɔbaw fɛnɛ ɲɛnɛ n'i den cɛta I den tagala denmuso furu ka na fara I kan I sinamuso t'o ye o de bɛ kan ka I mɔdenw wolo I jamu a tɔgɔ ye de ale de bɛ kan ka I dencɛ jamu wolo I mɔdenw sɔrɔ I sinamuso t'o ye e tɛ fɛ k'o ye ko ɲuman ye tugun o mana fani ɲuman don bɛɛ bɛ gban I la musokɔrɔbaw man ɲi mais musokɔrɔba k'a janto a la ko waliden dɔ le o tala ka di ma waliden fɛnɛ kan k'a lɔn ko ale bɛ kan ka ba dɔ ladon sabu lon dɔ la ale yɛrɛ bɛ kɛ lon dɔ ba ye diɲɛlatigɛ ye nin de ye I mana ɲuman kɛ cogo o cogo I b'a kɛ I yɛrɛ de n'i ye dɔ ta ladon siga t'a la e mana den sɔrɔ dɔ fɛnɛ b'i ladon mais n'i k'i tɛ dɔ ta ye sigi k'i ta don kɔnɔ ala ka hɛrɛw k'an ye ala k'an sutura ala k'an labanw ɲa san wɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a d'an ma an ŋaniya tɛ nin ye an tun bɛ fɛ ka caman fɔ ni ma firi a san 3 le bɛ nin ye an kumana kɔnɔmaya kan k'a tɛmɛ mais n'i k'a mɛn ko den mɔgɔ dɔ le y'a bange donc an tɛ se ka tɛmɛ baw kan n'an ma se dɔw ma donc n'ala sɔnna an bɛna se kɔnɔmaya ma fɔ ka sɔrɔ ka se boloci ma komi n y'a fɔ an ɲɛna cogo min na laadala ni musow ka laada tigɛla an bɛ min wele ko règle I bɛ kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ ni kɔnɔma le sabula bana dɔw bɛ se ka kɛ muso ya règle bɛ tigɛ ka sɔrɔ I kɔnɔma tɛ donc n'i taara dɔgɔtɔrɔso la n'o y'a confirmer k'a fɔ k'i kɔnɔma le alihamudulilayi traitement bɛ kɛ o la mais k'a fɔ ko muso bɛ carnet ta muso ka carnet bɛ ta kalo 4 de o kalo 4 hukumu kɔnɔna la fɛn bɛ kan ka kɛ an bɛna dɔɔni fɔ o la sabula ni kɔnɔ tala ni kɔnɔ ba sigila a bɛ bɔ kalo 4 de la wa ni kɔnɔ fana ni n'a sɔrɔ ko bana b'a la a bɛ tiɲɛ a bɛ sɔrɔ kalo 4 kɔnɔna de la wa ni komi daminɛ ma ɲa a laban fana tɛ se ka ɲa ni muso sera kalo 4 I bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la a bɛ taa o bɛ bulletin d'a ma o bɛ min wele ko joli papier muso I bɛ joli papier ta ka taga dɔgɔtɔrɔso la o b'i jeli ta k'a lajɛ o kɔnɔna la mun le bɛ ɲini o kɔnɔna na banaw le bɛ ɲini bana min bɛ kasara se den ma min bɛ se ka kɛ muso yɛrɛ ni bɛ se ka to a la fana na o bana ye juma ye fana a dɔ ye toxoplasmose le an bɛ min wele ko dozo ɲimi an bɛ glycémie fana filɛ o la an bɛ min wele ko comment on appelle ça sukaro bana diabète
o fana bɛ filaw la an bɛ to glycémie filɛ ani hémoglobine ne k'a filɛ est-ce que jeli min bɛ e la a bɛ se k'a to e la ka jigili sɔrɔ wa walima jeli min b'e la est-ce que a bɛ se k'a to fana ka den yɛrɛ fana bange e kɔnɔ fo ka na se jigili ma o bɛɛ bɛ fila hakɛya kɔnɔna la i ka groupe sanguin fana bɛ filɛ groupe sanguin bɛ tilan fo 4 le groupe AB groupe BB groupe ABB ani groupe O donc ni groupe 4 na resus fana bɛ resus kɔrɔ de bɛ bana dɔ bɛ a bɛ sɔrɔ i jeli la ni jigila i ma kan ka sin di den ma o ye resus positif ani resus négatif ye ni le mi jeli ta kalo 4 kɔnɔna na k'a fɔ ko ni bana nin dɔnna kelen bɛ le jeli la anu ma lɔ ni le jigila k'a fɔ ko i la groupe ye O le resus négatif ni jigila ni ka sin di den ma tuma dɔ la den bɛ segin hali n'a sɔrɔ i ka kɔnɔ ɲɛ 6 le kɛ tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ la den kɔnɔ ɲɛ 6 na bɛɛ bɛ segin bon tuma dɔ la an b'a bila mɔgɔw kan k'a fɔ ko dabila jugu le walima ko ka nin kɛ n na k'a sɔrɔ i yɛrɛ de y'a dabali jugu ye donc n'i sera kalo 4 na i bɛ jija i bɛ ninnu matarafa pour que den bɛ se ka évoluer cogo min na pour que i yɛrɛ fana bɛ se ka kisi fana bana ma i ni kana to a kɔnɔna la comme n y'a fɔ an ɲɛna cogo min na n ko bɛ éco papier fana di éco papier in kɔnɔna la fana a bɛ filɛ fana den placer cogo bɛ cogo jumɛn parce que ni den bɛ kan ka placer chambre kɔnɔ n'a taara placer salon kɔnɔ tuma dɔ la i b'a taa sɔrɔ ni den kɛ a bɛ évoluer a tɛ se an b'o wele ko GU kɔrɔ le ko grossesse hors d'utérus c'est-à-dire a bɛ kan ka sigi yɔrɔ min na a ma sigi yɔrɔ la ye donc n'a kɛra ten a bɛ kɛ opération de ye GU kɔnɔ ale fila tɛ yen mais n'i le sigila lu kɔnɔ ele ma taa kalo 4 ka taa carnet ta ele sigila lu kɔnɔ furu kalo 7 bon tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ ba yɛrɛ ni bɛ se ka to a la parce que grossesse tɛ se ka évoluer cogo si la ala k'an kisi o ma o fana éco kelen na fana juma le bɛ filɛ fana ni ji dɔ bɛ yen an b'a wele ko liquide amniotique o ji kelen de bɛ bila den kɔrɔ fo ka na se jigili ma o ji kelen de bɛ filɛ est ce que ji min bɛ den kɔrɔ a bɛ se k'a to muso den kɔrɔ fo ka na se jigili ma walima ji nin hakɛya ka ɲi walima man ɲi a bɛ filɛ kalo 4 kelen de la n'a y'a sɔrɔ ji hakɛya man ɲi fila dɔ bɛ yen an b'a di fana a bɛ se k'i dɛmɛ cogo min na donc nin ko le bɛ kɛ nin ye fo ka na se i kɔnɔ kalo 9 ma sumaya filaw bɛ ta o la jeli filaw fana bɛ ta o la fo ka na se kalo 9 ma n'ala k'a kɛ i ɲuman bɔla sisan komi waati kololen na an k'a fɔ n k'an bɛna don boloci la ni jigili kɛla o la vaccination premier min bɛ kɛ den na o bɛ wele ko BCG o le ye sɔgɔsɔgɔningbɛ ye vaccin premier min bɛ kɛ den na o le ye sɔgɔsɔgɔningbɛ ye bon ele jigila sisan ele ma vaccination kɛ den na premier ma kɛ min ye BCG ye ala nana kɛ sɔgɔsɔgɔningbɛ bara nana ele den minɛ i b'a ye tuma dɔ la i bɛ kasara ɲini ka di i yɛrɛ ma wa i ye problème ɲini ka di i cɛ ma munna i ye problème ɲini ka di i cɛ ma parce que généralement gouvernement dɔgɔtɔrɔso la i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔ la ale vaccination ninnu ye gratuit le ye mais tellement que ele ka n'a ka gbɛrɛ walima ko ni ka vaccination kɛ a bɛ ne den bana i b'a ye tuma dɔ la ni o banaw nana a bɛ kasara se den ma ele min ye ba ye ele yɛrɛ tɛ lafiya ni sɔgɔsɔgɔningbɛ bɛ mɔgɔ la bɛɛ b'a lɔ a bɛ cogo min na a b'a fɔ k'i b'i ya jifɛ bɔ dana i b'i ya minɛw bɔ dana i y'a kolifu bɛ bɔ dana n'a fɔra ko den lɔri le b'i le bolo ele yɛrɛ tɛ se ka 100 sɔrɔ tile kɔnɔ n'a fɔra ko ele le kɛra sababu ye ka bana di ele den ma ko y'a gɔbele bɛ bɔ dana o y'a fɛn bɛɛ bɛ bɔ dana wala i ye problème ɲini ka di cɛ ma donc vaccination ninnu a ye jija a y'a matarafa n'an ka BCG kɛ ka ban kalo 1 ani demi an bɛ n'a fɔ n k'a bɛna boloci filanan kɛ o boloci filanan bɛ bori mun le kan o bɛ bori sen bana kan ani dysenterie ani diarrhée deuxième vaccin bana lori le b'a kɔnɔ an bɛ bana lori vaccin de kɛ ɲɔgɔn fɛ en même temps deuxième vaccin na donc a ye jija a ye matarafa n'a fɔra k'i le den worola sendimi t'a la ele ba le kɛra sababu ye ka sendi di ba ma i den ma a ko de dasi 40 kosɔn walima dasi 100 kosɔn o man ɲi donc a ye jija a ye vaccination matarafa n'an ka rendez-vous di kalo 1 demi na an bɛ segin ka rendez-vous di kalo 2 ani demi tuguni o ye sen kelen bana nin min bɛ sendimi di den ma ani diarrhée ani coqueluche o kɛrɛnkɛrɛn de bɛ kɛ tu bana lorun o kɛrɛnkɛrɛn de bɛ kɛ kalo 2 ani demi kalo 3 ani demi tugun an bɛ segin o kan fo ka na se kalo 6 ma
kalo woro ame ordonnance di ibe ta vaccin do san ama ko vacci grippe ole mora juguni amolo ko vacci grippe la grippe ale vaccin to le ko vaccin grippe donc kalo woro la tuma do ibe ta so we ordonnance di ke ta san to di pharmacie la agana ni warni ne ka fo ka cha walma ko ni ka cha ne dema mogo do rebe den yino o be sanu bo o be war bo o be fembe bo te den soro mais nala sara ka hinele la ka den dile ma ibe kan ga matrafa ka la kisi ka bo bana juma ba rol lo boy na sara ka lo konondo ame mule ka tuguni ame rougeole ani fia jaune fanani ke rougeole abe mi ro ko nyon kuma ba tuma bora na bola dena ibata ata kono bara fo ka sasa nema iba ya bebe ke jeli tuma do re fargoro bebe chen ambalaka ba kalama donc o verset fana jolle tuma do ibeta soro dasi keme man balaka do be desen na ka fa na ka o fa den fa ka wardi ko ta vaccination ke do be nimne ka do par wala akoro dasi keme ko son to ne badan ay sabari tuma do na bana be se kana mais ni ka vaccination ke tuma do ni bana nana iba ele mi ya den vacciner ne ani mi ya den ma vacciner kelente donc tuma do an bana ko be juga mi ya den vacciner ne iba bana te taganya fe mais mi ya den ma vacciner tuma do ibeta so ale re ni me to ala donc mbadema ay janto borochi na fa ka buduna te la kadim min to be fa ka fa yena ko wati korone ole be ni dona mo mi ya fama. Enfants, je vous dis bonjour. Bonjour. Je pense que il n'y a pas trop grand chose à dire ce matin. C'est la journée de la femme. La femme, c'est la vie. La femme, c'est l'amour. La femme, c'est la paix. Et je pense que tout ce qui a été dit tout à l'heure par notre sœur de la santé, elle a tout dit. Il faudrait que nos mamans fassent très attention. Quand on prend une grossesse, c'est pour avoir un enfant. Venir à la maison avec l'enfant. Ce n'est pas toutes les femmes qui prennent les grossesses et elles reviennent de la maternité avec les enfants. Donc prêtez attention à ce qui a été dit. Écoutez attentivement. Si ça ne va pas, il y a des lieux de santé dans les quartiers. À Djamé ici, nous avons le centre social municipal à côté. Toutes les femmes qui sont là, si vous êtes dans le besoin, arrivez au centre social municipal, on va vous renseigner, on va vous orienter. La maman Walima a tout dit dans la bénédiction, de respecter les belles-mères et les belles-filles. C'est vrai. Moi, je me suis mariée, j'ai habité dans la cour familiale pendant 4 ans. Quand je partais, on me disait, hey, comment tu vas faire ta belle-mère là? Elle est difficile, hein? J'ai dit, ça va aller. Quand tu t'assois avec quelqu'un, tu regardes la personne, tu fais un effort de connaître ce qu'il n'aime pas et ce qu'il aime. Si tu fais attention à cela, tu peux vivre auprès de la personne malgré ses difficultés. Mais ma belle-mère m'a adoptée. Elle est décédée par la suite. Mais pendant les funérailles de ma belle-mère, les gens m'ont honoré. Le micro, là, quand chacun prend, on dit, c'est ta Ouattara. C'est ta Ouattara. Les gens se demandaient, mais c'est ta maman ou bien c'est ta belle-mère? J'ai dit, non, c'est ma maman. On dit, non, c'est pas possible. J'ai dit, oui, c'est ma maman. Et les gens ont expliqué, ils m'ont pris en exemple. C'est parce que je suis venue seule. Sinon, j'ai peut-être des personnes ici qui me connaissent. Donc, on dit, l'homme ne dit pas ce qu'il est. Mais dans ça, je suis restée, j'étais aide-soignante. Mais la bénédiction accompagne. La barque, là, quand tu cherches, tu la retrouves. Donc, en tant qu'aide-soignante, j'ai habité dans la cour familiale. Mais j'ai tellement respecté ma famille, ma belle famille. Mes beaux-parents, mes frères et autres. Mais par là, je suis allée à l'école et je suis devenue assistante sociale. Et j'ai été nommée directrice des centres social municipal de la mairie d'Adjamé. Donc, dans l'ensemble, c'est pour dire que tout ce que nous faisons a une suite favorable. Il faut être bien. Effectivement, la maman a dit, nos jeunes filles aujourd'hui, ah, moi si ta maman vit là, je ne vais pas là-bas. Hein. Mais ce n'est pas une vie. Ta maman vit, tu ne vas pas là-bas. Forcément, tu vas la voir parce que c'est elle qui a créé son fils. Son fils, il est là, c'est pour elle. Donc, tu lui dois respect et amour. Donc, aujourd'hui, c'est notre jour à nous les mamans. C'est pour dire vraiment bonne fête à toutes les mamans. Et vraiment que Allah nous donne la santé et donne la bonne compréhension à nos enfants. Amen. Et une bonne éducation à nos enfants. Amen. Nos mamans, ce que je vais ajouter, c'est que c'est l'éducation de nos enfants.
faites un effort, mettez les enfants à l'école. Tout le monde n'est pas né pour réussir à l'école, mais au moins tu sais lire ton nom, tu sais lire un chiffre, tu sais où partir, tu peux t'orienter là où tu te trouves. Ce qui me cœur un peu, c'est qu'aujourd'hui, tout le monde veut l'argent. Et nos enfants, à partir de 8 ans, sont des servantes dans les maisons, ce qui n'est pas normal. Un enfant, il y a un temps pour un enfant pour jouer. La jeune fille, aujourd'hui, doit jouir de son enfance et de son adolescence. La première dame le dit toujours. Le maire actuel, Farid Soumaoro, il est dans la même veine sociale. Donc, je souhaite que nos mamans fassent un effort. Quand l'enfant a 7 ans, qu'il aille à l'école. Et quand l'enfant va à l'école, forcément, il va avoir un issue de sortie. Donc, vraiment, c'est dans cette veine que je vous dis merci. Et merci à toutes les mamans qui sont là. Et que Dieu bénisse tout le monde. Amen. Anga national mugofo. Krengre yala anga président no ya Adama Sanogo Disako. Amba fo kenena ko walimando yarabi benin keleya ala ko jide anu ñoche. Wala o folen ko fe ambe anga section belejilen fo anga section segin délégué bebea ambu fo après danti bola ka kuma no ya anga délégué féminin Assa Sidibé anaka baraka ño ambu fo ko barkada kuni ci uyere la bara e ala fe aga shijani kenan lafiya di anaka dembayama o kera amma ñemo ñumay ala ka ñeru ke ko mo ñumay o temenen ko fe ale ko fe karamo minu ñu senda ale senda no la Jamiyata Ansardine kono ambe ankaramogo fo kerengere yala ambanga bi conférence fo no ye nu koni tiere la ay bara minge akera ala nyana ala kasara amanga bureau fédéral yere fo no ya bla ramana ka bureau e olumiya kanuka angeni kene bani parrain tiere la parrain ya bonyanama fo ka danteme ambu fo ambe comité de organisation mogo fo délégué féminin bora yoro yoro anga fédération ko nambu bela jelen fo femi ma mogo na to soro ala kana mogo ta to soro kira na so bonya koson ningu ye folikanye kuma ka gele ama folika mi mbambolo ode niye sallallahu muhammad alhamdulillahi rabbil alamin ambade taveshir fila la jabbaw folini wali mando ambe odiauma korofo damina anya fawye chugomi ne tuyanye Côte d'Ivoire jamana kan fa bala sigidala mi nabi wele ko ajame muso ka togola don kene kan mi nabi wele ko 8 marsi amade la subhanahu wa ta'ala fa mi la sira ala ka ke anna falanye ka basige ni kele ya do anga furuso kono ka do anga dugu kono ani anga jamana kono ani alislam jamana kelingele na bela jele amba fo ka wali mando akanyima dalla sigida chama mi ala bolo ala ko yirane nawla kambe wati were wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka shikolo mauyo te yawe